appel que la sabali samba deli yere de quoi ah appel que la mbaw deli be direct de la mbaw deli yere de kani bila mala ngolo ko ye mola ngolo mani sirandu jarade nana zerbo nana ibidi ala le yere wolo de saramaye ye kanyi nema nana zarbo kanyi soroma dogubo kani bila mala jamola ngolo mani dirisala nana zarbo nana ibidi ala le lambe mansa de nyumanye ye kanyi nema boraja nana kanyi soroma dogubore sorwana fa so ekilila mohole lani makuna la ilango nana zerbo mukalubila bele bandi lomba kala nyanina hanana itile ke dunkadila ke nana katileke tileke bena nana ibarala nyode fo dunya na tigela ni bora katasi kasaya mani ma fenke fente fie hanana zerbo nana ibarade ke nama ke fugariye nana sona barawa nana sona barawa nana make nanta kono ye amake doke baliye nana te barikanta ni duan sande samoga muso mi sona sebe mana makulengeke na matinya wala ibila nyankale alala nana to kulengenya do nasigira menankuna jina menankuna adoni mbicha imakulenge burkina ngala musole fele kadami ne burkina la kadabi la mali fo faransi nana koditorate nana zerbola nye kalima sala akabunga kalilima nana ini mugo soronla soma da kele ibesola wale aye musokorobalu kono na fili dunya kono nana zerbo nuka koroni nana zerbo e uba soro de nyonye ono tuwana nana ko sanika tugu mongo ko fadenya jugula bara itugura mongo min ko oye min ke dunya na tigela ijila ja iko nyogonke ni munyogonke ite sala nana iye min ke dunya na tigela sani bonyogonka ke folo abe ko chamanke ngelen tigi ni nyede mbeshi kabaro ke horomuso ya ten nimisa nte toro wane te regrete million tigi nana zerbo million bafe ama waso amancha mambe nana zerbo bolo dirisala shiriba manwaso de sani horomuso ka ke kuma ba fola ye ke wale batigie ke wale chama be horomuso mina nana zerbo nabi goshi abi goshi ni millionnaire nabi goshi abi goshi ni flanda mobilier ni nana bi goshi abi goshi ni dukle nabi goshi abi goshi ni sanublenye ko kuma te wara muso mi mbolo nya kuma te wara muso mi mbolo nama nyuma foi nyana ni ko do abi kuma ndama foi ko
Nana Zerbo ni ne ko tu moria ne kante Nana Zerbo ma o bene ni nan tankolo ni lu ɲɔgɔn cɛ tiga sonya to horo muso mina sirandu de bele ba inisu ren laidu be horo muso mina faraji mamare nana inisu Président Kizaribo mamare de fele Président mode donko tigi lu mamare de fele nana yere kera donko tigi o te kulenga kuma yede na ko tutu findo ni ko da wala gare ko ta o ita kamini nanu mafara nami ke konti shuye abi ke da fara shuye Mariam Sila Nela Sirama Bingla Sira Mariam Sila Inika demiseninya Abijani ba makoche iba doko na Zerbo doke bingini wala luti momiri tigi milan tamati nana doke ni ala mo da dunya na tigi beni kuntere lebe yala ambe baganyo magan sanfu ala be dakanda sambina nini sana katigi da folo dakan ka koro jonye nana ibi dakan bulu kungolo ma seben ka koro muri sebanye na ala deli sabando neka seben tununa oyo muri sebanye ala mana seben mindi joni ma o seben tunu fo ala sirandu de bele ba Nana Zerbo inanya matinya ala bulu de ala hina na horo muso mina de mesenya la na ya dara nyona lu kan setigi yala Nana Zerbo nanga kulela ala sonie ala nana kira sona Nana Zerbo na fama du alu jabira ko da wala garema boraja kasela Nana Zerbo sanu tigi bore jambange nembila wari tigi che jambange nembila foronto bore bange nembila kele bore bange nembila miniya jugu tigi bore bange nembila so cheni kungo cheba bore jankase bange nembila dankuna wara ulenkele mantalilu de ngana ke bange nembila Timalilu dengan ke bangene bila nyagale sama de doni yarba netamba bore jina de nyajugula kari hanche jana anande ma dansa ni yere bebe sho diaranye kabi janza na yere La star qui vient quand à Abidjan. C'est le 8 janvier, Inch'Allah. Le concert d'Abidjan avec Champion, c'est le 8 janvier. Le 8 janvier, on va faire boum au Palais de la Culture là-bas. Préparez-vous pour le 8 janvier. Madame Ba, merci beaucoup. Allah kambela jelen sagodama. Alhamdulillah. Palmer, il est au téléphone. Mamou, il faut venir au Sénégal. Inch'Allah, maman. Amenez. Voilà, faut t'aider. Moi, les tourments de Gnema. Hey. Burkina Faso est trophée bien. Ivoirien on est invalidé. Voilà faut est trop mangeant. Maintenant,
Sénégal a préparé dans peu de temps. Et tu m'aimes plus que ta vie. Waouh, Binta, merci beaucoup. Allah Kanuto. Munde a fɔ tugun pari kelen do kan kɛ i b'a fɔ ko malideni san 3 wa n tɛ dumuni kɛ dɛ n t'a dɔn fɛn fɛn de bɛ kan kɛ pamplemousse ye tantôt. Reste tel que tu es, pardon. Il ne faut jamais répondre. Ah, merci beaucoup. Et la dame des silences, reste tel que tu es. Oui, j'ai compris. Compris nos. Ça va, Abedi? Ça va, Somro. C'est. Ça va, Yeren. Ça va. Ese ni sin robe sin. Odo we ma filifio. Bola. Metemina. Premier n cɛ de tɛ wuli ka jan n cɛ de premier wuli ka jan ko n k'a min ayi ne cɛ bɛ na tiɲɛ kojugu o ye farafin jate ye komi ne o ye farafin jate ye ne cɛ ye tubabu de ale t'olu jate sugu ninnu calculer ale yɛrɛ de bɛ tɛ wuli ka d'a muso ma b'a min o ye farafin jate ye awɔ cɛ ka muso ka tɛ wuli ka di cɛ ma e m'a fɔ ko muso de kan ka tɛ wuli ka di cɛ ma n ko o ye farafinw ka calcul ye il est au téléphone. Attends le téléphone. Merci. Oui, Koro, merci beaucoup. Avec téléphone qui là? Avec téléphone qui là? Ok, programme ta la donne au yele. O ba sura nana, me mo wara ta. Foi tolo ko kuma de mancha. Alors comment de mancha? Oui. Et sur AliExpress, Léa a été ravie d'apprendre que Ai ne kun bɛ fɛ k'ale de bɔ yen quoi.